Amun meka bimali filɛ nin waati la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Ni ye bimali ka don kibaru ye. Bi ye ntɛnɛn ye décembre kalo ale ye tile 9 san 2024. Aw y'a bisimila bimali ka kunnafoniw kɛnɛ kan yan'an ka don a kɔnɔna na nin y'a daɲɛ kumabaw ye. Amalona k'a fɔ siraban kasara dɔ kɔni kɛra Segu ani Bamakɔ cɛ min bɛ tali kɛ route nationale 6 la o kana a kɛra sababu ye Segu mara ɲɛma n'o ye gouverneur ye ale kɔni bunena ani la ne ka dɔw jɔ kɛ an da bɛ se olu ma. O tɛmɛnen kɔfɛ commissariat de police bɛ Kucala kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ayiwa fɔbaw ka jɛkulu fila o kɔni ye tɛgɛ da olu kan tile kelen kɔnɔna na. N'an bɔra ye amaladɔnya k'a fɔ Mali ministre bɛ min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔbaaw ma n'o ye Ablaye Diop ye ka kɛ ni ayiwa Qatar o maa ɲɛmaw ka weleli ye. Ablaye Diop ale y'i da don baro sen na n'o ye fantanya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a y'i da don o la ni k'o walawala. N'an bɔra ye amaladɔnya k'a fɔ commission de politique générale n'o ye OMD olu ka lajɛ ta ko 91 na min bɛ tali kɛ Mali ka cɛba min b'a kɛnɛ kan farafinna wolo yaba fɛ n'o ye Afrique du Sud ye Amadou Konate i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa a ye hakilina caman di a waleya in kan. N'an bɛ taa an ka jamana kɔ kan an b'a daminɛ ni Tchad jamana ye amaladɔnya k'a fɔ ayiwa CNT min ni o bɛ Tchad n'o ye Conseil national de transition ye olu kɔni ye a jira Mahamad Idriss Déby Itno la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Marechal Jara la k'a bɛ di a ma nka ani a kungow don ni Ala sɔnna a ma an da bɛ se a ma ka walawala. N'an bɔra an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna na olu ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Docteur Apollinaire Kilem de Tambela ale kɔni ye maa min ye a nɔrɔ bila n'o ye Jean-Emmanuel Ouedraogo a ye foli ani tanuni k'o ɲɛsin a ma. An b'a kuncɛ ni Ghana jamana ye ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa jamana ɲɛma kalata min kɛra Ghana kɔnɔna na capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni ye foli ani waleɲuman ta ka ɲɛsin Ghana jamanatigi kura ma ninnu ye den kibaru yɛrɛ a daɲɛ kumabaw ye sɔɔni an bɛ don a kɔnɔna ni ka walawala ka ɲɛsin aw ma. I n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na an b'a daminɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa Segu jamana ye n'o ye an ka marayɔrɔ 4nan ye k'a ladɔnya k'a fɔ Segu ani Bamakɔ cɛ n'o ye route nationale 6 ye i k'a dɔn k'a fɔ siraban kasara dɔ kɛra ye a kɛra ayiwa kari tɛmɛnen i k'a dɔn Segu mara ɲɛma n'o ye gouverneur ye ayiwa ale kɔni ni tora a la a kɛra kari tɛmɛnen sɔgɔmada fɛ Segu ale ni Bamakɔ cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛra sigida min na sa o ye Zamugu ye ale la k'a fɔ kari dɔ sɔgɔmada fɛ ayiwa ni kibaruyajugu kɔni mɛnna Segu mara kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ Segu mara ɲɛma n'o ye gouverneur ye contrôleur général de police Alassane Traoré ale kɔni ni tora a la k'a sababu kɛ ni siraban kasara in ye a kɔni kɛra kari dɔ sɔgɔmada décembre kalo tile 8 san 2024 a kɛra nɛgɛ ɲɛ 11 waati n'o ye 11h ye ayiwa i k'a dɔn a kɛra yɔrɔ min na o ni Zamugu cɛ bɛ taa kilomètre 2 bɔɲɔgɔnko la a bɛ Bamakɔ ani Segu cɛ route nationale 6 kan n'o ye RN6 ye i n'a fɔ kunnafoni b'a jira cogo min na ayiwa nin dɔnko sɔgɔmada fɛ gouverneur Alassane Traoré ale bɔra Segu k'a b'i kunda Bamakɔ kan ka d'a kan ayiwa baara dɔ bɛna k'u fɛ n'o ye état généraux de la santé ye u bɛ n'o baara ju la o ye k'a dɔn ka kɛ ni ayiwa kunnafoniɲinaw ka sɛgɛsɛgɛliw ye u y'a jira k'a fɔ kasara in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ ayiwa a ka mobili o pinɛ kɔni ko o cira mobili kɔni ye i kelu mobili ka kelu ni sen bɛ a kɛra sababu ye maa fila olu bunena u ni la gouverneur ani denmisɛnnin dɔ min bɛ mobili kɔnɔna na o min bɛ tali kɛ muso kelen na o kɔni sabakɔrɔ jɔgin na min bɛ tali kɛ ayiwa nin na sa ayiwa Bimali kunnafonidiso ka taa se Bimali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin maa kofɔlen ma Ala k'u dayɔrɔ suma hali bi ka ɲini maaw fɛ an k'an janto siraba sariyaw la. N'an bɔra ye i n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na an bɛ taa Kucala polisiw kɔni ye baaraba kɛ tile kelen kɔnɔna na n'o ye kojugukɛla jɛkulu fila u ye awa tɛgɛ da o kan n'i y'a ta k'a lajɛ maa 5 u ye wele bila olu ma o kɔni kɛra ayiwa polisiw ka wulikajɔ ani cɛsiri fɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye ayiwa Kucala polisiw ye n'i y'a ta k'a lajɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila tile 28 na 2024 commissariat min filɛ nin ye Kucala i k'a dɔn ale wulila k'i jɔ ni kojugukɛla jɛkulu fila kɔni ye minnu kɔni bɛ wale cɛjugu kɛ ayiwa Kucala ni a lamini na u kɔni ye ayiwa u ka sira kɔni surunya u bolo kɛrɛnkɛrɛnnen na Kucala sigida min n'a bɛ wele ko Medinɛkura
awa ani kucala sugu kɔnɔna na ko ninnu ye cɛnni caman kɛ yen nɔ i k'a dɔn n'i y'a lajɛ butigi caman da karila ye wa min bɛ tali kɛ moto caman na olu suyɛnna ye nin ye tun bɛ ninnu son kofɔlen ninnu kɔ dɔgɔkun kalo tile 27 2024 ayiwa o kɛlen k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ayiwa nin cɛnnikɛlaw kan commissaire divisionnaire Fuseni Jakite ale kɔni ye a ka cɛdenw kɔni bɔ ka tila k'u kɔ a kɔrɔ don ni a ka brigade de recherche maaw ye u ka wuli k'u jɔ walasa nin cɛnnikɛlaw tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na u ka munumunu na i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa kucala kɔnɔna na u kɛra sababu ye ka sigarama dɔ ka tɛgɛ da o kan o kɔni ye jɔn k'a fɔ k'a fɔ ko ale kɔni bɛ a ko la o dugujɛ novembre kalo tile 28 2024 brigade de recherche bɛ kucala polisiso la olu fana wulila k'u jɔ u ye tɛgɛ da sigarama 2 kan olu y'a jira k'a fɔ ayiwa ko maa min fɔlɔ nana ko n'olu bɛ jɛ ka baara kɔni kɛ n'o ye moto suyɛnw ye bagan suyɛnw i k'a dɔn k'u b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa maa fɔlɔ ye o minɛna o tun bɛ san 25 la ale bɛ minɛ waati min na o kɔni y'a sɔrɔ bakɔrɔ dɔ sonyalen bɛ o bolo ayiwa mɛdinɛkura o bakɔrɔ sonyana yen nɔ ɔ maa filanan min minɛna o bɛ san 35 la i k'a dɔn o bɛ minɛ waati min na o kɔni y'a sɔrɔ moto sonyalen dɔ bɛ o bolo o y'a jira k'a fɔ o moto kɔni sonyana kucala sugu la nin sigarama 2 in u kɔni ye jɔnw k'a fɔ k'a fɔ ayiwa kojugukɛ jɛkulu 2 min bɛ kucala k'olu ni olu kɔni bɛ baara kɛ o ɲɔgɔn fɛ u kɔni y'u bila u ka munumunu salo caman kɛ n'u ye ka se ka tɔw ɲini ni ma kofɔla ninnu ka minɛli ko nin b'a jira k'a fɔ kucala polisiw u bɛ wuli ka jɔ min na bi wa u cɛsirilen don walasa kojugukɛlaw bɛ se ka bɔ kucala mara kɔnɔna na cogo min na kucalakaw bɛ se ka ayiwa munumunu salo kɛ ayiwa k'u hakili latigɛ u n'u bolominɛw lafiya kɔnɔna na an bɛ foli kɛ kucala commissaire a n'a ka cɛdenw ye. n'an bɔra yen i n'a fɔ an y'a da aw tulo kan ka kɛɲɛ ni ayiwa Qatar o faamaw ka weleli ye Mali minisiri bɛ ni a ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko an ɲɛnabɔw ma n'o ye Ablaye Diop ye i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ye barosen sigi barosen min ni a kumana o kan o ye fantanya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ayiwa Ablaye Diop a ka ayiwa hakilinaw kɔnɔna na a ye bama fɛn min kan o de ye malidenw minnu wele don cogo min na walasa dun ka fɔ ka sabati o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa Mali gouvernement a bɛ wulikajɔ min kɔni na fo ka taa se confédération des états du Sahel la i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wulikajɔ min na walasa ayiwa ni jamana kofɔlen n'o ye Niger Mali Burkina o jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na i k'a dɔn a y'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma a ka barosen ɲɛfɔtɔ nin ko in kɛnɛ kan Qatar jamana kɔnɔna na. n'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa commission de politique générale n'o ye OMD ale ka lajɛ tako 91 na min bɛ tali kɛ Mali ka cɛbɔ maa kɛnɛ ka dɔn anw tɔgɔ la i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye Amadu Konate ye ale kumana a ye a jira k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan ayiwa kabi baara in daminɛna ɲɛta min bɛ a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna wuruyanfan fɛ ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ ka d'a kan ale tun bɛ a baara ju la n'o ye OMD ale ka lajɛ tako 91 na ye a ye a jira a ye foli ani tanuni a y'o ta ka ɲɛsin ayiwa farafinna wuruyanfan a ma ɲɛmaaw ma u y'u kunbɛn cogo min na ani u bisimila cogo min na baara in kɛra u fɛ décembre kalo tile 3 ka kunja a tile 5 la san 2024 inspecteur général Amadu Konate ale min ye OMD AOC o ɲɛmaa dankan don ayiwa i k'a dɔn directeur général don Mali dɔnw tɔgɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin hakilinaw kɔni fɔ a ye a jira k'a fɔ baara in senfɛ u ye barosen minnu kɔni ta i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ OMD ni AOC olu bɛ marabolo fɛn o fɛn kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ olu bɛɛ kunnawolo kosɛbɛ ale yɛrɛ tɔgɔ la ka taa se ayiwa farafinna jɛkulubaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma k'u bɛ ayiwa farafinna wuruyanfan maaw k'u b'o fo k'o waleɲuman dɔn u y'u kunbɛn cogo min na ani u ye bisimilaliko ɲuman min ta ka ɲɛsin u ma k'a bɛ foli ani waleɲuman ta ka ɲɛsin u ma a ma da o ma a ye a jira k'a fɔ hali bi ko u k'u cɛsiri u ka fɛɛrɛ ni dabalaw tigɛ walasa hali bi i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na u ka bunakun kan n'o ye OMD AOC o domaine kɔnɔna ye. n'an bɔra yen an bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan an bɛ taa Tchad jamana kɔnɔna na Tchadikaw ka jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko conseil national de transition n'o ye CNT ye olu kɔni ye ayiwa lasɔmini kɛ ayiwa kala ka ɲɛsin maa ma n'o ye Mahamadu Idriss Déby Itno i k'a dɔn ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ u ye lasɔmini kɛ ka ɲɛsin a ma ni Marshal Jalako ye Tchad jamana kɔnɔna na ayiwa i k'a dɔn min bɛ tali kɛ bolokɔrɔta la o kɔni kɛra ko in kan maa 100 ani maa 60 olu kɔni ko k'u jɛnna n'a ye maa 2 olu ko k'u t'a fɛ maa 6 olu ko k'a bɛɛ lajɛlen dama ka kan olu la i k'a dɔn CNT maaw ye nin kuma fɔ u ye a jira k'a fɔ ayiwa nin kofɔlen i k'a dɔn ka se ka kɛ Marshal ye Tchad jamana kɔnɔna na ko b'a jira k'a fɔ Mahamadu Idriss Déby Itno ayiwa ko ni a jɛnna n'o ye ko b'a jira k'a fɔ ko n'a jɛnna ni o jara kɔni ye k'o bɛ min fɔ o kɔni ye ka yira Tchadikaw la ko nin y'a siɲɛ 2 ye k'a fɔ ko ale kɔni ye a yɛrɛ fa k'a y'o janfa n'i y'a lajɛ nin jara min filɛ nin ye n'o ye Marshal Jara ye
utunye aiwa ikado lajebaw ke al lajebaw tun kera la aiwa katlaka uru boloda ikado ka dofra ka jarakanda aiwa ko akonin tekete onga ola Chad ka baro tun sigira senga ka beni bi December kalo kile korondo e bafla ani mugani nani Burkina Faso ka fe na malo ka fo uruka premier ministre korono Dr Apollinaire Keliem de Tambela ale kɔni ye foli ani boyama segita ka ɲɛsin maa min fɔra ale nɔna n'o ye Jean-Emmanuel Ouedraogo ye a ye a jira k'a fɔ ayiwa ko ale kɔni nisɔndiyalenba don a bɛ Jean-Emmanuel Ouedraogo ko a b'a fo jamana ye danaya di d'a kan k'a sugandi k'a kɛ premier ministre ye Burkina Faso i k'a dɔn k'a fɔ ko o diyara ale ye kosɛbɛ a ko nin ye waati ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ko kuraw daminɛ waati do Burkina Faso jamana kɔnɔna na nka k'ale dalen b'a la k'a fɔ u filɛ ka hakilina min ta nin ye ɲango jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye Burkina Faso denw k'u bɛ se ka lafiya cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ a ye a yira k'a fɔ a y'a ŋana yira k'a fɔ ko ale kɔni n'a sigiyɔrɔma tindi a min fɔra ale kɔ k'ale b'a sigiyɔrɔma tindi awɔ k'a ka d'a la k'a fɔ ale ka dɛmɛ bɛ a yɔrɔ ani a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ taa Ghana jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ghana o président sigi la i k'a dɔn k'a fɔ capitaine Ibrahima Traoré o min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye k'a ye foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin Ghana jamanatigi kura ma a ko ale b'a ka foli ɲɛsin ayiwa Ghana jamanatigi kura ma n'o ye John Dramani Mahama ka d'a kan a ye sebaya min sɔrɔ ayiwa jamana ɲɛmaa sigi la ayiwa Ghana jamana kɔnɔna na sibiri don December kalo tile 7 2024 ayiwa ko ale kɔni bɛ a ka ŋaniya yira kɛ ayiwa a bɛna manda min kɛ Ghana jamana ɲɛfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ka kɛɲɛ ni ayiwa jɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn sigiɲɔgɔnya min bɛ Ghana ale ni ayiwa Burkina Faso cɛ ko n'ala sɔnna a ma ko n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ayiwa jamana ninnu bɛ se ka dilan cogo min na Ibrahima Traoré o min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye a ye nin hakilina in ta ka ɲɛsin Ghana masakɛ kura ma an bɛ dugawu kɛ sa ala ka lafiyaw na Ghana ani Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa bi Mali filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ɲɛ n'a tulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye bi December kalo tile 9 2024 o de ye nin ye an b'a ɲini aw fɛ n'aw ye kibaruya ninnu sɔrɔ aw k'u yɛrɛ kɛ wa an mago bɛ aw ka kunnafoni an mago bɛ aw ka ladilikanw na walasa aw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na kunnafoni la k'a lase aw ma Bakari Kulubali aw ni ce aw ka ɲɛmada a n'a ka kulomada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.